I n'a fɔ a bɛ fɔ bamanankan na cogo min n'i ye bɛɛ to a gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ taa n'a ye nin de ye an donkan ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na an ka foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye bakuruba filɛ ka ɲɛsin ni ONG ACRA ani CISV ka hakilina ye projet YSNG bilala sen kan Memorial Modibo Keyita kɔnɔ. An ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ an bɛna tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛsiribaga dɔ ma faso ye ni a tɔgɔ ye Mohamed Dawu ni maa don a cɛsirilen don kosɛbɛ jamana in ye walasa ka siraw bɔ a bɔbagaw ye. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min alamisa don juillet kalo tile 17 san 2025 Memorial Modibo Keyita ye projet YSNG bisimila ni a hakilila bɔra ONG ACRA ka fara communauté engagée au service du volontariat ni a bɛ wele dakuruɲa kelen CISV yɔrɔ la. A lafaamuyali kɛnɛ bɛna to sen kan Mali kɔnɔ ka fara Sahel jamana 5 kan kalo kelen kɔnɔna na walawalali caman bɛ sɔrɔ Abdoulaye Mayiga fɛ. Walasa ka sifinnakaw sen don bɛn ani kelenya natili la Sahel jamanaw kɔnɔ an'u ka jamanaw taaɲɛ la projet min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko YSNG ale bilala sen kan. Ni projet in baaraw kolobo karila Memorial Modibo Keyita la alamisa don juillet kalo tile 17 san 2025. Ni projet in bilala sen kan baɲumankɛtɔn dɔw fɛ n'a bɛ fɔ ma ko ACRA ani CISV olu ni sifinnakaw ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Conseil national de la jeunesse min bɛ Sahel jamana 6 la olu ka bolodi ɲɔgɔnma sababu. Ni jamana kofɔlen ninnu ye Mali, Senegal, Mauritanie, Burkina Faso, Tchad ani Niger. An ye jɛɲɔgɔnya sɔrɔ ni an ka dɛmɛbaga jɛkulu ye n'an b'a fɔ ma ko Union européenne kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka délégation min bɛ Wagadugu o de y'an kɔkɔrɔ don nin baara in na. Projet in pour que k'a lawaleya bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na an cakɛda 2 de bolo farala ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma organisation ACRA ani ne yɛrɛ ka cakɛda n'an b'a fɔ ma CISV Mali olu de farala ɲɔgɔn kan ka hakilina in ta. Hakilina in talen kɔnɔ u ye jɛɲɔgɔnya ɲini ni Conseil national de la jeunesse ye CNJ Mali ye jamana tɔw fana n'u ka CNJ ye baara kɛ o hukumu kɔnɔna na o de y'a to an sera ka nin projet in sɔrɔ ka a kɔkɔrɔma don ka a baara lawaleya. YSNG ye projet ye min baaraw bɛna boli bilasirali siraw fɛ wa a labaarali musaka bɔra Union européenne de fɛ. Projet in bɛna tali kɛ sifinnakaw de kan walasa k'u sen don u ka sigida ani fasodenɲumanya baaraw la. Ani fɛn fɛn bɛ tali kɛ baara ɲumanw kɛli la an'u sabatili la jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna na. A campagne aw y'a cogo min na campagne ɲɛsinna jeunes de ma sifinw donc pour que k'a yira bi an bi fɛn o fɛn na fɛn min ye vraiment insécurité ko ye o ye vraiment jeunes ka rôle ba la rôle ba de b'a la parce que jeunes kan ka fɛn min kɛ u kan ka ɲɔgɔn minɛ donc k'a yira vraiment société la et vraiment olu de fɛn fɔlɔ min kan ka bila ɲɛfɛ donc o de kama donc nin programme sigira état bi fɛn dɔw kɛ mais ONG ani projet ani programme olu fana bɛ dɔ fara kan pour que vraiment a fɛn bɛɛ kɛ fɛn ba ye. YSNG n'ale b'a ta ko fɔlɔ la a bɛ ka boli babu mun kan o de ye bɛn ani kelenya. N'an ko bɛn ani kuma ɲɔgɔnya an kan bɛ mun de ma an jeunes ka sen doni bɛ se ka kɛ cogo di an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun y'a la donc n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna tɛmɛ rajosow fana na ka émission organiser mɔgɔ jolenw bɛ na minnu bɛ an bɛ hakilina min nɔfɛ k'a walawala minnu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ an b'olu wele ka na rajoso la émission bɛ kɛ pour que mɔgɔ caman bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na donc n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen n'an ye welewele da welewele bɛ kun cɛ ni activité ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ kɔnɔna na ka sɛbɛn kumaw fɔ donc o de ye projet ka hakilina ye. YSNG baaraw bɛna kɛ kalo kelen de kɔnɔna na Mali kɔnɔ projet in baaraw bɛna kɛ yɔrɔ minnu na o ye Bamako sigida 3nan a n'a sigida 6nan ani Kati, Kita ani Kulikoro. Nin tun ye Abdoulaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye ONG ACRA ka fara CISV ka projet YSNG kan.
Quand technologie et culturelle ta ko nannan kɛra juillet kalo tile 14 ka taa se a tile 18 ma complexe scolaire Ajara kɔnɔ Sabalibugu. Ɲinanta tun bɛ hokumu kɔnɔna na o de tun bɛ tali kɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛla kɛ baara diyɔrɔ mɔgɔw ma ani cɛfɔ ani kanbɛ ka fara mɔgɔw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o yɔrɔ ye. An bɛ se ka fɛn caman dɔn nin kɛnɛ kan Maimuna Daw fɛ. Kunnafoni siraw baarakɛminɛ ani bɛn ni kelenya sabatila o kun ye kan technologie et culturelle ta ko nanna babu ye o min kɛra juillet kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na san 2025 complexe scolaire Ajara la Sabalibugu. Ni kan technologie et culturelle ta ko nanna ye a laɲɛnamayara ni fɛn caman ye i n'a fɔ sigikafɔw ani degeliw olu ni u ɲɔgɔnna caman. Donc kan technologie et culturelle ye hakilina ye miirina mun tara sifinnakaw fɛ wasa ka an balima sifinnaka wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni baarako gɛlɛyaw kɛlen no vraiment problème ba ye bi an ka jamana kɔnɔna na k'u dɛmɛ u ka se ka baaradaw faamu u bɛ se ka minnu kɛ u yɛrɛ wasa u kana siri mɔgɔ la ani u ka se ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ se ka fɛn lase u yɛrɛ ma ani ka fɛn lase mɔgɔ wɛrɛw ma u kɛrɛfɛ. O hukumu kɔnɔna na an ye nin hakilina in ta. Hakilina in bɛ sifinnakaw dege baaraw la baarabolo minnu bɛ se ka kɛ ni hali n'an ka téléphone ye montage vidéo b'o la photo taw b'o la ani bɔlɔlɔ siraw kan page géreli kɛcogow b'o la donc an bɛ o ko ninnu caman de kɛ ni kan in senfɛ. Du coup a fɔ cogo min na kan technologie culturelle sababu ɲumanba de don sifinnakaw ma ka taa kalan sira fɛ ani métier sira fɛ. A ka laɲini min ye denmisɛnnin kelen o kelen c'est-à-dire jeune kelen o kelen baara métier kelen donc ni métier sɔrɔ c'est comme si ye baara sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ baarako bɛ cogo min na bibi n'an ka jamana kɔnɔ. Filifɛn Abraham Kamisogo ni ale ye ni kan technologie et culturelle hakilina taba ye bɛ ɲɛfɔli kɛ anw ye u ka ɲinɛta taabolow kan. Wagati kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo ka tugu an bɛ kan in kɛ ka caya vacances kɔnɔna de la wagati min na jeunes bɛ caman bɛ so kɔnɔ u tɛ fɛn na donc an bɛ programme kɛ o wagati de la ka caya donc mois de juillet surtout donc mois de juillet la an bɛ sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan o b'a sɔrɔ examenw banna vacances bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ so yanni u sigilen ka to se ten tɔ u bɛ na ka baarabolo kalan walasa u ka se ka nafa lase u yɛrɛ ma bi ani sini. Maa minnu nana u sen don ni kan in na a dɔw tun bɛ u siɲɛ fɔlɔ la nka dɔw ta bɛ siɲɛ damadɔ bɔ u bɛɛ bɛ u hakilina di ka tila k'a jira k'a fɔ ko ni kan in nafa ka bon kosɛbɛ. Ne siɲɛ fɔlɔ de ye ka na formation in participer bien sûr n nakun yɛrɛ ba ka na formation in kɛ o de kɛra walasa an ka se ka lawasa donc ne bɛ se k'a fɔ kabini a daminɛra don min na depuis ni an ye dayɛlɛli kɛ don min na ni o ye cérémonie d'ouverture ye fo ka na se bi ma ne bɛ se k'a fɔ ko franchement ko laɲiniw bɛ ka sabati parce que u ka wulikajɔ olu fanga ka bon kosɛbɛ organisation kɛlen don ka ɲa anw yɛrɛ minnu fana ye participants ye i b'a ye k'a fɔ an minɛlen don ka ɲa wa an mago bɛ baara minnu na an nana module minnu kɛli kama olu fana bɛ ka kan wa kɛcogo ɲuman na. Ni ne siɲɛ sabanan ye ka formation in participer kan technologie minnu b'a fɛ ka minnu bɛ kɔ nin ko in na bɛɛ ka na a kana aw sen don kan technologie la bawo sifin kelen kalalen o ye du kelen kalalen sifin kelen o b'i bɔ baarantanya na n'i ye baara dɔw ɲɛdɔn a ka ca Ala fɛ i yɛrɛ bɛ se ka débrouiller yɛrɛ i bɛ fɛn dɔ nafa dɔ sɔrɔ donc a b'i bɔ somɔgɔw ka donni na i bɛ bɔ doniya la i yɛrɛ bɛ kɛ donitala ye. Ɲinɛta la yɛlɛma caman de donna o kow la min kun tɛ san tɔw ta la. Donc a ta ko naaninan in n'a ɲinan donc a bɛɛ ye sifinnakaw ye nka camanw bɔra dugu wɛrɛw la ka na i b'a fɔ Sikaso i b'a fɔ Mopti i b'a fɔ Tombouctou donc olu caman nan'u ɲin don ɲinan 4e édition na o laɲini fana tun ye ɲinan ka se ka kan in kɛ région 4 ɲɔgɔnna la nka an sera k'a kɛ 2 de la donc ni o ye Sikaso ani Kayi ye donc o kɔfɛ olu mɔgɔ minnu participer la Sikaso ni Kayi o dɔw b'an cɛla yan dɔw fana bɔra Tombouctou ani Mopti ninnu ka n'u ɲin don nin baara in na voilà. Hakilila jigila fɛn min ye ni kan technologie et culturelle ye maaw ma musaka fosi de sara ni k'u sen don ɲinɛta la wa a ye sifinnaka 175 de fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ ka tila ka sifinnaka 62 fara ɲɔgɔn kan Kayi ani Sikaso. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min Bamakɔ kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ sirabaw kan a bolibagaw bolo jamana kɔnɔden caman bi yɛrɛ di yaasa ka sira ɲɛnabɔ a bolibagaw ye hali n'a y'a sɔrɔ u ka baara tɛ nka u b'a kɛ ka da faso kanu kan
Mohamed Daou oyo ma doye ni asigiyoro bɛnnen do Kalaban ACI lakaw fɛ ma bɛ nin baara in kɛ k'a sɔrɔ sara tɛ a ye Zɛnɛbu Ge ni a ka kuma bara sira a ma an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Mɔgɔ ma ne bɛ yan nin baara la ye a ka di ne ni yɛrɛ ye ne yɛrɛ nana n bɛ yan nin baara la. Ka kɛ ni sirako gɛlɛyaw ye tagani ka segi ka gɛlɛ kosɛbɛ Bamako dugu kɔnɔ waati dɔw la ni sirako gɛlɛya ninnu bɛ tali kɛ baara tagayɔrɔ waati ani seginni wagati bolo ka kɛ ni o gɛlɛyaw ye siraba bolibagaw fɛ sifinaka dɔ ni o tɔgɔ Mohamed Daou y'a yɛrɛ di walasa cogo min ka dɔ bɔ a ka sigida tani ka segi gɛlɛyaw la a y'a ɲini ka sen don sira dilali la a bolibagaw ma Kalabankura ACI ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mohamed Daou bolo ka degun wuli ka bɔ siraba bolibagaw bolo hali n'a y'a sɔrɔ sara tɛ a ye. Nin y'a san 20 fɛ ne bɛ nin baara la mɔgɔ ma ne bɛ yan nin baara la ye a ka di ne ni yɛrɛ ye ne yɛrɛ nana n bɛ yan nin baara la ani n'a ma kɛ yan dɔrɔn ye awɔ n dɔla ni yan ye mɔgɔ caman bɛ n dɔn ni yan ye donc ne bɛ dɔn bɛ yan ne bɛ samedi ni tomati ye dɛ donc bɛ ne ba de ne b'a lamɛn sɛdɛ wagati y'a jigin benena wagati awɔ sufɛ ma de donc si bɛ n bolo bon an taji bɛ se la sɛdɛ wagati o la n bɛ yɛlɛma lamɛn. Tuma bɛɛ a cɛsirilen don walasa ka dɛmɛ don siraba bolibagaw ma Mohamed Daou ka nin baara in nafa ka bon kosɛbɛ siraba bolibagaw bolo. Voilà, Mohamed c'est quelqu'un vraiment il est jovial et puis a bɛ don mɔgɔ la fana quoi a ka ko man ca c'est quelqu'un aussi bon a ka baara mɔgɔ ma bila la a yɛrɛ ka kuma la baara in diyara yɛrɛ a yɛrɛ y'a initiative ta a yɛrɛ a b'a kɛ don o don bon a nana kɛ a bɛ don don ni ɲɔgɔn cɛ quoi bon an kɔni vraiment an b'a encourager a n'a ɲɔgɔnna caman minnu fana bɛ tɛmɛ sirabada kan an bɛ se ka cadeau minnu k'an ye a yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ ni kɛcogo de diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'a ye Mohamed yɛrɛ lahalaya ta k'a lajɛ bɛ se k'a ye mɔgɔ min don mɔgɔ dɛmɛta don ne bɛ min ɲini Mali faamaw fɛ vraiment u ka nin sugu encourager komi u b'a kɛ ka kɔrɔ parce que u tɛ nana yan yɔrɔ la dɔrɔn pe quoi tuma dɔ la u bɛ taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ a ka yen fana circulation dilan ka ɲɛ donc cela veut dire que u ye aide dɔ k'a kan quoi u b'a yela ka kɔrɔ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ko caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ min kalama vraiment an b'a ɲini hali bi u ka dɔ fara a fanga kan parce que hali k'a da bolimafɛn b'a bolo nɛgɛso de b'a bolo bon n'a sera ka falen fɛn wɛrɛ la min fana b'a ka ambulance fana ɲɛ fana bɛ diya anw yɛrɛ an yɛrɛ k'a ye cogoya la cogoya min ka d'an ye fana quoi a kana kɛ dɔrɔn an b'a ye u b'a ta u bɛ taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ u bɛ segin n'a ye yɔrɔ wɛrɛ bon je ne sais pas quoi a ka di ne ye vraiment u k'a dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de u k'a dɛmɛ u se yɛrɛ ye min ye u k'a k'a ye quoi. Ka kɛ ni a ka nin wale in ye maa caman bɛ Mohamed Daou ka jamana kanu ye o de y'a to Astan Diallo ni o ye jamanaden ye o bɛ seereya kɛ a ka baara in nafa kan. Alhamdulilayi Mohamed ka baara tagabolo ka ɲi ka sababu kɛ ni cɛ in bɛ yan diɲɛ don o don gitɔrɔn in bɛ a sirikile cogo ɲuman na accident tɛ kɛ wa bɛɛ bɛ sira sɔrɔ cogo ɲuman na komi baara n'a kɛcogo don dɔw de bɛ baara gɛlɛya bolo sinon n'a bɛ yan don o don an bɛ Ala tanu alhamdulillah non a tɛ don bila a bɛ na diɲɛ don o don ni à part le dimanche a bɛ na don o don an bɛ degun caman y'a la parce que a b'a f'u ɲɛna ko a b'a fɔ yanfɛ droite mɔgɔw k'u jɔ kuma dɔ la olu bɛ bali ka don sira kɔnɔ donc a bɛ explication d'u ma k'ale bɛ ka sira in di olu yɛrɛ de kama ni bɛɛ y'a kɛ i n'a fɔ ale bɛ k'a kɛ cogo min na bɛɛ bɛ tɛmɛ lafiya la i bɛ bɔ i ka so hɛrɛ la wa i bɛ don i ka so hɛrɛ la a ka nin kɔni nin ye fasodenɲumanya de ka sababu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ dugukolo kɔ kan i bɛ baara o baara kɛ i b'a k'i yɛrɛ de nin ye kɛn yɛrɛ ye baara de. Mohamed Daou bɛ cɛsiri minnu kɛ sirako la a b'a fɛ a ka dɛmɛ walasa a ka nafa sɔrɔ kosɛbɛ a diyaɲɛ baara la. Mɔgɔ caman bɛ n dɛmɛ olu bɛ wajiya olu bɛ fɛn bɛɛ diya mɔmidu bɛ wajiya somalamadu tɛmɛtɔ bɛ wajiya bɛnbadu tɛmɛtɔ bɛ wajiya fɛnw bɛɛ u bɛ fɛn bɛɛ diya n bɛ wari sɔrɔ a la n bɛ fini sɔrɔ a la ayi saba la n ma sɔrɔ a la ayi kalo jan tɛmɛ dɛ dɔ nana n sɔrɔ yan an filime na 20,000 diya a tɔgɔla a ta. 所以们不让这一辈毛病不做医疗，们做完拿错嘛，们做完拿话费，那个他也们不让，阿姨把人们做错啊，他今年。I n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na maa kan k'i ka baarakɛta kanu tuma bɛɛ mɔgɔ caman bɛ Mohamed Daou ka nin waleya ye ni fasoden ɲumanya ye bawo
sarate a ye ni baara in na a y'a yɛrɛ di ka dɛmɛ don ka sirako gwɛlɛyaw kɛlɛ ani ka gwɛlɛyaw wuli siraba kan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni wale in a ye min ta a yɛrɛ sago la o b'a kɛ jamanaden ye min cɛsirilen don kosɛbɛ a ka jamana taaɲɛ la wa ani dɛmɛ ka kan. nin tun ye Mohamed Dawu kan ye Zainabu Geyi ka kuma bara la sirako kan. Kolowarikaw fɛ dɔnkilidala dɔ ni a bɛ wele Morifere Sumaworo ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Molari la a donna kaso la juillet kalo tile 17 san 2025 ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛli ye min bɛ tali kɛ siraba kasara dɔ la min kɛra a fɛ juillet kalo tile 2 ni o kɛra sababu ye ka muso dɔ bɔnɛ a nin na ni a tɔgɔ ye Elise Toya. ɲɛfɔli caman bɛ kɛ Nana Kadiya Kone fɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlu na. Sumaworo Morifere ni bɛɛ b'ale dɔn Molari la Ivoirien fɛ yen an bɛ wagati min na iko sisan ni dɔnkilidala ye minɛnen don k'a datugu Abidjan kasobonba la a bɛ fɔ min ma ko Maka ni o kɛra alamusadon juillet kalo tile 11 san 2025 a bɔlen kɔ procureur ɲɛma a minɛna k'a datugu ka kɛ ni sirabakan kasara dɔ ye mun kɛra juillet kalo tile 2 tɛmɛnen o don kɔfɔlen kama a kɛra sababu ye ka muso dɔ bɔnɛ a nin na min tɔgɔ ko Elise Tola ni a si bɛ san 50 bɔɲango la a masuruɲɛmɔgɔw ka fɔ la fɛn min ye ni dɔnkilidala in yɛrɛ ye a kun degunnen don kosɛbɛ ka kɛ ni sirabakan kasara in ye o min kɛra sababu ye k'a lada Abidjan dɔgɔtɔrɔso dɔ la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin ko in tɛmɛna sira 2 de fɛ ladalako la ani kiiri siraw fɛ wagati nin na kasara kɔfɛ Molari somɔgɔw taara bɔ banbagatɔ somɔgɔw la ka taa tasibila kɛ a somɔgɔw la i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na farafinna ladaw la ni ka tila ka yafama deli kɛ fure somɔgɔw la o fana y'a yira k'a fɔ k'olu yafara o n'a ta bɛɛ o ma se ka dankari kiiri kow la o fɛ sabula Elise Tola ka mɔgɔw y'a laɲini ka taa ni ko ye kiiri bulon na u taalen kɔ n'u ka damakasi sɛbɛn ye kiiri tigilamɔgɔw ye a ko ta ba la mun na u y'a yira k'a fɔ ko a ye mɔgɔ dɔ de bɔnɛ a nin na hali n'o y'a sɔrɔ a ma dabɔ a kama a ka minɛli k'a datugu o kɛra sababu ye ka kuma caman de lawuli bɔlɔlɔsiraw kan mun na a kanubagaw b'u ka dusumakasa yira ka tila ka laɲini fana kɛ ko yafa ka kɛ a ma o hukumu kelen kɔnɔ dɔw fana b'a jigiya k'a fɔ ko maa si den kelen de tɛ sariya sanfɛ hakilina jiginna Molari tɛ dɔnkilidala dɔrɔn ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw b'a bolo ani fɛn caman wɛrɛw a jɔyɔrɔ Côte d'Ivoire banbaliko la ani a ka hakilina ɲumanw ka ɲɛsin sifinnakaw ma an filɛ yɔrɔ min na iko sisan hali bi laseli kɛrɛnkɛrɛnnen fosi ma kɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru ani kɔkan kibaru bɛna lase Korian Sidibe fɛ. Juillet kalo tile 17 ka taa bila tile 20 na maliden minnu bɛ jamana kɔ kan u ka lajɛ belebeleba dɔ kɛra CCB kɔnɔna na babu min taara ɲinɛ o de ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu jɔyɔrɔ ye mun ye jamana taaɲɛ la sɔrɔ yiriwali sira fɛ. Ni lajɛ in kɔnɔna na malidenw bɔra jamana 77 de la ka na hakilina falen kɛ u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye maliko la ni maa ninnu fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka taa maa 6,000,000 minnu y'u sen don jamana ka taaɲɛ la san 2003 wagati u ye wari min ci Mali la a bɛ t'i jɔ miliyari 700 la lajɛ daminɛ wagati la Mali premier ministre y'a jira k'a fɔ ko maliden minnu bɛ jamana kɔ kan b'a dɔn u ka laɲiniw la bɛ min ta jamana taaɲɛ la. Alamisadon juillet kalo tile 27 san 2025 Senegali jamana ye a ka fanga ta ko kura Kanjeli ani Dakar n'a kɔnɔfɛnw nin ka ɲi sɔrɔli bɛ Faransi minɛntigilakaw ka tagali yira ka bɔ Senegali jamana kɔnɔ ka ɲi lasegili baaraw tɛmɛna General Mbaye Cissé Senegali finitigilakaw ka ɲɛma ani Pascal Lani ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Faransi finitigilakaw ka ɲɛma dɔ ye o taali ye dankari Faransi finitigilakaw ka san 65 sigili la Senegali jamana kɔnɔ Faransi finitigilakaw ka mɛn san 750 olu minnu degilu o n'a ɲɔgɔnna camanw la Senegali nin tagali in bɛ jɔ wulikajɔw kɔnɔ ni o ye Faransi tagali ye ka bɔ farafinna jamanaw kan o min daminɛra san 2022 ni Mali Burkina Faso Niger Chad ani Gabon ye maire sigi kalafiliw kɛra alamisadon juillet kalo tile 17 san 2025 maa caman min sen don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lomé biro dɔw yɛrɛ la
mama kalafili kɛ maaw bɔbaliya bɛɛ kun caaman jira i n'a fɔ degun minnu bɛ politiki kɔnɔkow la sisan o min kɛra ka kɛ ni bɔliba min kɛra juin kalo tɛmɛnin ni o maaw caaman kun ye artisiw ani bɔlɔlɔsira matarafabaw ye minnu bɔra ni ka fanga lagosi. Tunisie dinari ye ka san sɔrɔ dolari américain kan kabini février san 2022. Nin sanayɛlɛ in bɛ tali kɛ sɔrɔ kɛcogoyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni tourisme bɛ sɔrɔ min ladon jamana kɔnɔ ni jamana kɔkanmɔgɔw jateminɛ la wari maralen minnu bɛ jamana kɛsu kɔnɔ o bɛ tali kɛ dinari wari miliyari 23 ani 5 de bɛ jamana kɔnɔ. Min bɛ jateminɛ ni tile 102 importation ye dɔɔni farala jamana kɔkanjuruw kan ni o bɔra miliyari 8 na san 2000 in na kalo 3 fɔlɔ la ka taa bila miliyari 8 ani 2 la juin ban kuma na. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.